ni ye nin fo b'a fɔ a bɛ saudiya n'an ta tɛ kelen ye dɛ saudiya ta a bɛ aqida kelen aqidatu ahli sunna wal jamaa ala fahmi salafu salih saudiya ka alimami bɛ ka aqida kelen est ce que jamana in ka alimami bɛ aqida la a tɛ aqida la saudiya ka alimami bɛ aqida kelen a filanan saudiya ka alimamu bɛɛ ye kitabu kelenw de kalan madrasa jamiya la o ye kitabu min kalan ne y'o de kalan an bɛ seku minnu kɔrɔ misiru la aw bɛ kitabu min kalan a ka seku la anw fana b'o kitabu ɲɔgɔnna de kalan a ka seku la u ka dɔnniw bɛ kelen ye u bɛ aqida kelen u bɛɛ bɛ kitabu kelenw de kalan u bɛɛ bɛ karamɔgɔ kelenw de la sɔsɔli bɛ min o différence filɛ kelen a filanan saudiya ka misiru filɛ haramu filɛ alimami ɲɔgɔn falen bɛ haramu de la a bɛɛ de tɔgɔ ko alimami k'a fɔ nin ye fɔlɔ nin ye nawi fɔlɔ nin ye nawi san la a bɛɛ de tɔgɔ ye alimami faama bolo gouvernement de y'aw bɛɛ minɛ k'aw bɛɛ bila jɔyɔrɔ kelen in na a bɛɛ de tɔgɔ ye ko alimami a bɛɛ de tɔgɔ ko kutuba kalan na min bɛ e sara o de bɛ nin sara o bɛ se ka kɛ kɔni karasa ye alimamiw ka ɲɛma ye a ka ɲɛma bɛɛ mais k'a fɔ nin ye filanan nin ye sabanan de ni n jɔyɔrɔ ka girin ka tɛmɛ nin kan ye aw bɛɛ de tɔgɔ ye ko alimami a bɛɛ haramu alimami mais anw fana ta bɛ fɔ na ka fara kan nin ye alimami fɔlɔ de nin ye filanan de nin ye sabanan de an ye kelen ye wa an tɛ kelen ne m'a fɔ haramuyara de mais fitina b'an ka misiru kɔnɔ ale de don et puis a tun tɛ salafu ka tile la a tun tɛ salafu ka tile la ni alimami falen tun tɛ olu ka tile la dɛ alimami ye kelen de ni e bɛ i bɛɛ n'i tɛ don min ni min fana bilala e nɔ la o fana ye alimami ye o de tun bɛ mais ni alimami falen min filɛ nin ye a nana ni kasaraw ni fitinaw de ye misiriw kɔnɔ